Eh, toi. La vera. Ah, ça va. Ça va. Basti. Vas feliz. Ini mas nora. What's nora? Okay. Toi mungera. Igor kuniti kadala alsa. Ite kada jumena. Iye nyekuge. Poe kon boro nenyela ninu sa wallahi fuiti nenyela. Est-ce que igor kuni shiro bege ki dalela just nola. Kuni tuga tuge kata nyela nasro. Nasro nesnora nera kunte ko kala bablere. Waje. Igor netu mefeka kumado fi enyana. Yani etu ngashini fiano. Etu kanga kashika munifi. Ne ko beke edala suro. On peut en obliger ta kamun fe kanga kashika munifi. Ima son kone ki yeki toino. Ki ka sunogoki. Akedu ne be furuke an furumso no chelala. Etuma ka so ma ne ko be ke dala me maso. Koni be fe ko ne be fe ke ga bone ka so na ko ne ko fe enyan. O me Aisha, e ma fu koni de kanga ta shi fa. Awo. Ni de ma shi anna. Abete ni da. Ah? Abe me muso fla de be ebu. Muso ne be fe furula kan mu me fe furula. Etu kanga shi kan mu ni fi. Muso fla de be ne bolo yoro. Yoro du kele ne be ne bolo yoro. Yoro ne ga du ko na njame do kulukulu do ngona meta shi anno shi na yoro fu itala yoro. Voilà. Wa etika ne famille. Ay ne famille an ni kuma de bla Aisha. Mais mugo kontane no ame kudu le bina mugo fenche. Ni ki mamu ay hage tuy ni de tna ta kamu fe no. Ne be jeno hage wa usa ne ga ta kamu fe no. Shini lahara. Na me sapa shini lahara wallahi juru mumbala. E ko nbado netena na songa do ife no gola ko gasa. Metakana. E o meno ya kerete ya. Wala famille ga gonine dun ni ale shira ne fiya wallahi. Ale mana boka mume min dane ka ala na kira de badu. Wallahi. Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc à faire on va continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc ni nga j'aime pas denta. On va de mes vidéos c'est pour propulser tout gamna. La dernière fois on kunya ke un j'aime ni femme pas den solo. Mais donc à mani na offre alsa à couragita barça ko ñoo demeri ni aw j'aime ni femme ta donc du coup en page be booster vidéo be booster est-ce que ouais vidéo kadido alsa mais o te ka siga solo o ba solo tugodi ni aw j'aime ta ka abonner o ba to vidéo partager donc a ñini no an kan mo ka bela jelen fe demete demay amogo be demé mina doro we doro aka abonner aka j'aime ta aka vidéo partager. Cheba jahili la du mandi tete te kulete cheba jahili la du te dia la tete te kulete abi salaki la dora Kamu tata kulusi koloni bila dora mune kera kara mune kera chori me faka teme ga tanga sira fe est-ce que kuma ni fa est-ce que ne fene kuma ni fa Allah akibaru ite kormatel dongli dada blana ite sabali o bule cheba jahili ni ya digle ilake ijoko de do sunani ma mo to ko fo okay cheba jahili la du mandi tete te kulete kata kulusi koloni bila dobara tete te kulete kata bloki koloni bila dobara tete te kulete abe saraki la begaso tete te kulete ça iklala ala yoro iko nete makla dongli la bon te fega dongli la du kono bli ni e de gi dabo anola ni mina sega tege kane ni mine abo akono abi soro elete ni anagi da kuma rofo karamo ali sinne benga dongli anaki ada ali sinne benga dongli da wala bo shini tada meki ga dade e ka tane benga dongli da Allah akibar malangulo cheba jahili la du te dia la tete kapilete wallahi bi adoke de cheba jahili atatola la jebe saraki kamuso do ka sunne ka didoma mais Aisha tia wallahi ne tene Aisha ti ebe muso mi nga suta oteni ma dugu mi dimsenya ja eyi na ko dimsenya kan ngamunge muso korbato re bukoke no e ko mate nyunga baya maitale seki nyele tesa ha dina ibe alam ne ifuru chere kisiki ko kormatiki dina ne kane soro furu mon ay kana dina sabali ma sabali sa ben dogan tekma bilian dogan ni ala sona me sasiri kula mani tigi dogan mani ga chere ma flente sa ne di kona kalo kono to mani be don manoko entete na Aisha la ma o te ko munun kere no eto flere ya onan e mo soro furu kono ma ibn fani molo yae eto la yero ni Aisha ka kuma kawni da kono sisa ote ya Aisha kuma ka fude da kono Aisha ne na shima liga ni kuma no shi ma sabali bini ko kibi da ko nina ni ko kibi da ko nina me mulo balaki tane mo mulo balaki mai duma sabali dina ne ka bona la ma to kuma sama e ka kuma ne me e ka kuma dina ne ka
tengar da e kuma de ben den nyogon chelala e ka kala ki masa de ne ma e ko ti na na jomo mo la ke wallahi o shimi wolo ne de ikalo kono tonge ika dala ka ko mo be kuma kan ma fie wa shikini ma e tiga nyuma yere ke e tiga nyuma ke e tiga nyuma fo shike ne de wolo ma e dunga saballe ma ni masabali to juguma kala de ke wolo ke kono kalo kono tonge mo mulo bali siri tigale jugu sako ta chembaga to marba tiga ma e dunga sabali ma ni masabali na tori ko ma e kele ba cha e be fone na ko na to na ne ko na ne kele ba cha taka boya no do sokono na tata na shafu patata na isha jofu di tara isha fu bi no ko jugu kila ne bi ke de ga taki bi ta isha fu danga di wallahi mo go ti je de wule ibi se ga ti je fensa sugula me je de ita wulu meni dina tan kele no e dina me me haram ya ka bonga wulu la kala mo ka dusu ka se ga keneka aisha ga dusu ka se ga keneka ka tla ne ta faraka wallahi hatike bi haram ya shengile wali be duimbla nyere her na furo ko musoro ko sumne ga di do ma jien la hara kuma rebe janyina ma yere ko na me kwate mu gola me jien wono rebe kuma faya ta fam ya ta me ambramso kan neme kan fuite somo karama do ne kun kulo ma mangana sa atara kan wa hero la sisa rashiti la fuite tisiga ayisi isiga no ayi ankai isi Claire amina gabigo amna ko no amina ni check ame ala ko funu funu uniform sorofe amina ene na lele me kumalo ko ne afaye na ngo shiro nga shira ni fi no nga shika nguni fi ngo shiro ne shiro beke ka fa na ngo karsa ngo ta kan fi be shika nguni fi no o muna ko ne bo kuma fa le nyana mais normalement mo ngate chema ngate ka muso do ka shufa le do law sharia be sharia ka keto ko la ni ga sube mi fi no be to ri fi no dia ngona ka ngumbe ne boronto mi dane ka no ni ale trasa ka ngumbe na mi dane ka be ka na kira nyana yo ni afamsa kala mo re ka hu ashumi ka dema awo ore bige toro abanywange ne afanye na mama amanga eske ekungulo be Aisha ka hule ka shudama mina ka di karamo ko madamala ka hule ka shudama mina karamo ko la damala be sika jata aka be tika la kara kono ko a padele biga nyene bo jiengono ni mi jurudo ne ore be sarela wa ikan ala fuka bargada parce que ala mi ga kiti blaka la kara kono a nyene bo jiengono ramso mene ni ko rege be makaniro ne ko be makaniro ni kan mate haram ne taro ko karamo ko kan wa shumne ka di ala ko jito nono la ne wa faina shuro ne shuro be ya fa ngo pa ngo yuli ta kan ngero ala mi masa ko ne be fe kale ka boni ka sokona ne ko ne ko fale nyana kale be boni ka sokona kale be ti da aba ala ne te jito nono la ni mi jurudo ne ore be sarela ai ne man ta jate wa ne ta te digine naire me kare da fa kibo digire la jesu skini ngona ere kan we ka shuda man mina damala kan we mi de ka ebe se ka sarala ala le bigi ga kichi tiga go mi finyana ha e kan ala fu ka bargada ki selji taga jagu flasil alai parce que abigi ga kichi tiga jengono ya fo ala kun man kere ne ni ne kuma kere abe bandela ai otala umbram mo gon fini sego ida ikan ko bi ken ko dum me dun ngona kan wuma mi irana o kera ke me ate ne tui ai umbram salu na tabe kuma i dogo ke fe bai kuma i dogo ke fe ta kan feno chere la karamo ko en ken jarane bi jarana ali war ko me ne bulo bi liba dama me mi finyana karamoko yake bi ayaje yake shina aje woni work me ne bulu ne kumba dama kana shun ko joyere akatana fulu ne ko me gasira mi yo ne ni ala cheldani kina ala chelawa woni ba gasira ne ba gasira ni ala tala kana sira foitala ai parce que ne te se o kun o koro shi ya kana sira ngo foitala folola de la fala kun an keri kana na joyere foitala la ere te jigila elle vieille elle Ella! Omana late ni. Ha Tanasha. Omana ebe mi. Ha Tanasha. Ta shon faga diano mina tanku. Da sinye ndal. Awala, mina ta faso. Na fare kana fun. Shon flemeta na so. Hey! Lawa ebna munge kana isha yace ke ga ne kuljita
depuis e na do yoro ne ayire la ka fo ki commande hein ite demsane blene fe santan nani koni e ka ngo bosa nyemu me yira ela nyaku mu yire le ka nga do ko nyaku fasku mundu kana maga jina de jimbla ta fo Aisha ko ne be courant facture sara wa fene ne de be wuro ne facture sara ko jita bo ko ne koti ateliation ta ko mulu bali siritigali anya jale go shufa bogela ta papa nyenu ke mwe ko tana Aisha de aneti ko ne na shonfa tana Aisha tade mama Aisha de ni singa wuro ne dala ko jibo hala Aisha tsaka na jibo ne ga wuro ne na nsigle no akam ay ready wallahi Tana Aisha. Ne tara sa ko di to na tan kan ngone ga magajila Pascal no facture sara. Kanguno fela. Kanguno ofena. Ke kana na jita wuro ne na kale de be facture sara. O kan no kwa kai. Aisha. Nam. Ko jume. Nere ko ngol la ka taka wuro ne na ngota jike shona ka jango ha sigi ni dala ngumna tanku. La reflega na fanya na ko kangu kale kana na jita wuro ne la kale be facture sara. Kangu ko kai kana na jita wuro ne la kale be facture sara. Aka kuma me ganya. Tanko. Kangu tabga tama danga sisane. Nere ko nda walbana. Femha wallahi na ma farati dun ngona kangu ba fo ko an shilla banga na kuma. Kangu ba fo ko an shilla ban senga na takama dun bo sanfe ko parce que ale da ka ko. Ne be kangu tabga tama danga ne. Ni karamo ko te chien fo kangu ha. Wallahi ne be mfere visage ira kangu na. Ne be ka chien fa. Ni ko ma fo mo baganya na be mo na ya. Kangu. Mulamso. Kangu. Efere iga ko baga tama danga ne kangu. To dita. Ni dale ne klobala. La biga foko e ko kale kana maga original kele be facture sara. Parce que Aisha abla ka kana ko jibo. Kangu mo gon fi. Ibe se solete la nungala gare. Ni soge be ida jengo ne ke ko bi kede. E laba e ba fo dun ngona ko ala ngana taka maduguma ko lon sanfe. Debi ne e bi joga fo karamo ko ne de ben ke du kono. Kangu wallahi e ko ko be ne bolo la chama borala. Mo gon fi ali be ko ke ni furu nyoma nyogon che ba dawche. Ali jifena o te takere be facture sara e la batina fa an senga na taka madum sanfe an sote gata. Buramso. Na manyebe mu ko kele. Iba yininga akera togoji. La de taro fo ena. La ama fane da afa Aisha ne dalen kulubala. Ne be nga ko be la duyi ngone anno parce que be ko ne sitane mo ko mene klegelen de la kam ko jejila. Okera. Kangu ni mena yani ntina galo. Ne be yininga okera. O ma ke fo. Ne de be courant facture sara wa ne de be ji facture sara ne klegelen ne ma mo ko jala ya folo. Ji ka dala ka fo ko ji ne ma de mo ko be mo ko jejila sin lahara wallahi te ne ma soro. Ne klegelen ne ma amugo jala. Donc ne ya famia e be fe ga fo ko e ma la jejila. La tara galo na debi ne adeni e domina ne ba do deni ma mara. Ima mara di. Suna ne ba fangali kana na jibo kolona atoko ne ale kana na jibo wuro ne na togodi. La nya famia la kuna sini so fara foka jiwo yo kata ya ngorola no ngaka na tokoke. Kono ode mana akilla ko ne ale jejila. O e be soro. Suna wala mburam sonte mo ko jejila o kele ni ngono tenjugo la famia. Awo. La tajita. Mburamso. Ore kunu awanya famia kambe ifena joten kilen na de ni ma nyebe mo jala ki ba nyi nga fo nga ina na ki dasa go be fo ka fo abina fo dimi koro de o kayit ay dimi koro de la akay te passa a fo tugum na ke a fo tugum na de ne kuma famia de yo aget nya famia alaji na ka jubu ba yere keli ke aya fo tugum ibi haketu keto ni parlina wallahi ete du kon nambla fen benala je sumuruba de ko ben muso ngono me atenye sura no nya fo alisini ka fa nya fo alisini idanga di ijoni nye iti meta na fiki dia ke absaya wala nti to no absa be bo ka enne flato du ko no danga de nya ko kuru garani Mbramso wallahi fatika ngono Aimfo dala ka hela kale ma fo ko do gola urubina kala ko shore fara ko kuna shini ko sho fara ko bo kibi sala le kuma foli ngere ko ritura ko ka sonde ba do aya fo pere aba fo re musom do wallahi aba ne be kan udon sa mo ko shite kan udon dun ngono kan bo ne be sikan yere la flama drone ni ko ni ay den na fo ko ni ko ale de ko ka be fakir sara ko mo kana na jita wallahi aya fo de fatel la wallahi ko lo wulite ko labo faye Mbramso e ba min kele no kan ko na fila e se ne do ga dimne tene kono kunna
e ka nyele balya kuma faranya ne ko parce que mo faya oh parce que a balla ka changer directement ni nyakoro est ce que akili re la fa akon abene yo fa jar to na meti la ne kuma la ko ni nyele ko kalisa kalima dala ko parce que ka balle no ale la kwa so abene re kono ka mais e ba ko mi be soro ko re de bala sno etainti ne ala famia kuma la ne kuma be nya fanya no no ne ramna ne kan ta chilo ne bolo ram bams imna boa Alasha. Jisiga. Jibora. Na wonyam. Bramso. Mina sayama. Awe mtana. Iga na ansama. Lanti na ngata nyegenda. Ala. Cɛ aw ni fɛn ninnu Sophie a ma nɔgɔn dɛ an ka baara in se ka ɲɛfɔ nin bɛɛ de b'a la gagné perdu de don i bɛ client dɔ ta minɛ k'o kɛ ka dɔ ta dafa client bɛ se k'i fɛngɛ minɛ cogo di ka tila k'i ban ka na ka fɛn nɔfɛ mo jeni ka ɲimi de don non nin fana ye ne dabali la Sophie komi a tɛna kɛ ko ye bilen n kan ka taa ci dɔ la quoi i b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Kanku ka ko in kɔni Sophie ne ɲagamina dɛ Kanku ka ko ka ɲagamina o cogo awɔ i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la Sophie tile filanan ne tɛ ka se ka si Kanku yɛrɛ fɛ yen bilen yɛrɛ a man di ye ka si yen nɔ yɛrɛ de bilen ne m'a faamu i m'a faamuya ne Kanku ka so n y'a bɛɛ yɛlɛma Aisha fɛ yen nɔ ayi wala i ma ɲagami i filila yɛrɛ de o tɛ ni Kanku cɛ bilen o ka taa ko gɛlɛya ka taa se i yɛrɛ tɛ se ka si furumuso fɛ e de m'o fila bɛɛ furu wa e ma Aisha furu wa ne t'a furu kɛ e ma Kanku furu wa ne de tun y'a furu n terikɛ m'o yɔrɔ faamu e kun y'a furu ne m'o yɔrɔ faamu mais Kanku furu kɛra ne bolo nimisa o e yɛrɛ k'a lajɛ ne bɛ degun min fɛn fɛn kɔnɔ n ka diɲɛlatigɛ in na sisan a bɛɛ Kanku de nɔ ye nin ye ko kɛ tɛ yan i b'a dɔn kun min na n tɛ ka si a fɛ yen nɔ Sophie ni ne taara n da Kanku n'a ka moribaya ninnu ni Kanku taara ka fɛn ninnu dɔ kɛ ne la tuguni n b'o kɛ cogo di kɛcogo min b'o la o ka nɔgɔn i bɔra ka nimisa min fɔ fɔlɔ dɛ ni jaabiw la a fɔra ko mari tu ne te mari pas ko un jour tu regretteras k'i ye furu kɛ o i ma furu kɛ o don min na i bɛ nimisa sabula n'i ye furu kɛ n'i nana i n'a fɔ bila e ka ko n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ e filɛ lahalala min kɔnɔna na o tɛ nimisa dɔ ye n'i fɛnɛ ma furu n'i nana i filanw denw tɛmɛtɔla i b'a fɔ ala ne tun ye furu kɛ ɔ e bɛ ka mori baara min fɔ ka nɔgɔn i b'i si Kanku kunna hali n'i b'i si k'a fifa de n'i b'a ka su kɔnɔ don min na dabi ye sunɔgɔ ten i si ɲɛna de non e mana Kanku ja ka su la ka t'o di su wɛrɛ ma muso wɛrɛ ma i m'a kɛ Kanku na i y'a kɛ ala ye dɛ sabula Kanku b'o hakɛ in fɔ o ye ala ka hakɛ de wa i tɛ mun kalama i tɛ mun kalan n'i m'o f'i i n'i ɲɔgɔnnaw caman ɲɛna karamɔgɔ i tɛ nin kalama dɛ i n'a fɔ i ni muso filatigiw caman i b'o dɔn ka muso dɔ jɛ su dɔ la ka t'o di dɔ in ma ni den b'o kɔnɔ o den de ye ɲɛmɔgɔden ye ka muso wɛrɛ ka su fisa ka taa di muso wɛrɛ ma ni den fɛn fɛn bɔra o de ye ɲɛmɔgɔden ɲɛmɔgɔden fila tɛ diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ o tɛ halala ye dɛ sabula i ye dɔ in tɔɔrɔ ka taa di dɔ in ma bon sisan Sophie ni ne ye faamuya sisan an k'o bɛɛ to yen parce que ne b'a dɔn Kanku ye muso min ye walayi Sophie hali ne jigin fitinin Kanku bɛ fura kɛ ne kɔnɔ ni solution ye min ye ne b'a furu sa cɛ e filɛ ne bɛ nin kuma nin fɛn ɲɛna kuma bɛɛ Sophie e t'a dɔn min bɛ ne ka so koyi i ye n terikɛ de ye walayi n'a fɔra e n'i ka baro yɛrɛ bɛɛ yɛlɛma n'o ka kɛ ne ka denbaya ko ye sisan o ma nɔgɔn koyi a y'a to n ka Kanku furu sa i bonya bɛ ne yɔrɔ la Sophie n'i ko ne kana min kɛ walahi ne tɛ se k'a kɛ barisa ne miirila an ka kunun min tɛmɛna e ni ne cɛla la mais tiɲɛ yɛrɛ la Kanku ko in a to n ka furu sa walayi ne tɛ se k'i dɛmɛ o kelen na e k'i miiri dɔrɔn ne ko k'i bɛ Kanku furu sa i denmuso b'a kɛ cogo di i bɛ fɛ ale ka kɛ bolonkɛden taamasiyɛn ye wa a filɛ nin i ba furu sara i fa y'i ba furu sa k'i to nin cogo a ma se ka fɔ yɛrɛ sa a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama a ma se k'a kunkolo wuli hali ekɔliso gansan na a filanw cɛla don sigida la don kan'o kelen ni kɛ dɛ ala a kɛ an ka teriya yɛrɛ kosɔn hali n'i m'an ka teriya lajɛ ala lajɛ ne tɛ se k'i dɛmɛ furusa ko kuma in na dɛ e bɛ n'o furu sa o a bɛ fɔ ko ɔhɔn kara de ko ye muso fila ta an y'a dɔn k'a bɛ dɛsɛ o jugu na yɛlɛ ne ye malola bi ne malola dɛ o ye tiɲɛ ni e filɛ degun b'e kan e bɛ k'a fɔ ne a degun bɛ na ne yɛrɛ kan parce que ne y'i ka degun fɔ a bɛ na fɔ a bɛ miiri kan o degun an sera k'o tila yɔrɔ min ni malo fana nana an b'o tila dɛ ne kɔni tɛna sɔn furusa in na dɛ n'an bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a la an ka fɛɛrɛ wɛrɛ la
Kamu ye muso bakɔrɔ don e fana cɛ bakɔrɔ don kamu bɛ ka mara de kɔnɔ e tɛ kamu ka mara kɔnɔ ne kɔni fɛ kamu de ko sun ko la kana d'e ma e kun ma ko ka taa d'a ma dɛ cɛ ye hakili de sigi k'i ka denbaya taabolo lajɛ ko caman tɛmɛna i ye fɛlɛ sɔrɔ la mun b'a yira k'e tɛ se ka fɛlɛ sɔrɔ nin kelen na n y'a faamu Sophie n ka mara n y'a faamu jɔn an ka mɔndɔ ala kɛ e sɛ ne ko kuma min fɔ ne yɛrɛ cɛ sɛbɛ de Sophie wallahi tiɲɛ don hali sɔngɔn ne yɛrɛ bɔtɔ n ye sura bɛɛ kɛ k'a lajɛ i b'a dɔn mun bɛ yan n yɛrɛ bɛ tila ka tɛmɛ baasi t'a la komi fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wula n'a gɛrɛ la yan'o cɛ n bɛ tɛmɛ baasi t'a la ne yɛrɛ tatɔ ye sisan n bɛ na so n bɛ ji dɔ bɔ n bɛ taa m'o la awɔ k'an bɛ sɔn k'an sɔnni wallahi ne yɛrɛ kun bɛ k'e de ɲini n'an ci butigi la dɛ ta ne tɛgɛ bila ka taa kan ci la n'an ka wari di ma kanwu kanwu taa ka ci la ka na Aisha nam i tɛna ɲama i k'an bila ɲɛgɛn na ito n bɛna selila ka taga ji dɔ suru ɲɛgɛn da in na ɲɛgɛn da nɔgɔlen don ji min filɛ nin ye ekɔliji de tɛ yan awɔ na n ka sigi ɲɛgɛn kɔnɔ kanwu na ɲɛgɛn dɔ fɛ ne ba esi ne ɲɛnɔ tɛ a ye tɛ yan dɛ ne ba ne ɲɛnɔ ba de b'i la ne dɔnbaga dɔ de ne bɔlen don ne fana ɲɛnɔ b'e la dɛ mais ne dɔnbaga o ye Safiyatu de o yɛrɛ de don payi n tɔgɔ ye Safi de Absa de don wallahi Absa de don i ma dɔn a kɛra fama ye Absa fo k'an fili ma depuis ni furu kɔfɛ e ye ne bila fo sisan a bɛ kɛ cogo di cɛla i cɛ don a bɛ yan ko cɛ de ne ko furu ma bɔ tɛnɛn na ala ka tarata sɔrɔ kana nin fɔ ye koyi ne ba o dun fɔlen ne filɛ nin ye sisan cɛw ma ɲi koyi ne yɛrɛ kun furu la fo k'o dabila ko ka furu wa wallahi ne ka mariage bɛɛ kɛra mais a dabila la sisan cɛw yɛrɛ de ma ɲi ne ma foyi de faamuya fo ka tila ko furu dabila ne ma bɔ foyi kalama Safi wallahi o dun kɛra koyi tiɲɛna tanu bɛ ala de yɔrɔ la sisan cɛw bɛɛ de ye fakelen fakelen wallahi an bɛ duwawu de kɛ sisan ala k'an bɛn ni ɲuman wɛrɛ ka furu nɔgɔya ye ne yɛrɛ tɛna furu bilen ne tɛ furu ko la bilen yɛrɛ ne tɛna furu wa ne tɛna furu dɛ teri ka n'a ta ni dusu ye sa i b'a dɔn cɛw tɛ kelen an ma bɛn ni ɲuman de an bɛ duwawu de kɛ o ye tiɲɛ i yɛrɛ i bɛ ka taa min tatɔla don cini dɔ la komi ne filɛ nin ye appartement dɔ kɔnɔ yɔrɔ in na yan nɔ e bɛ yan fɛ dɛ e pourtant dun bɛ yen yɔrɔ nin fɛnɛ de la awɔ jama da ɲɔgɔn na an ka taa so yɔrɔ yiri la t'a la n bɛ tɛmɛ ka so la ye sinon n kun tatɔla don ci la yɛrɛ de e bɛna taa yɔrɔ jumɛn n bɛ ka taa dengudi yɔrɔ la kɛ mun dengudi kabi kuru ne ma fɛn ko dengudi dɔ bɛ n bolo bi yan o tɛ se ka kɛ sakuya ten komi bi ne bɛna dumuni tobi ka di denmisɛnninw ma sinon e kun tɛ taa ne kɔfɛ i ye fini yɛrɛ ta min ne ye ka fini bɛɛ ta k'a dogo e ye fini in bɔ Ami ne ma fɛn na kunun ko ne kan ka bɔ ka taa dengudi kɛyɔrɔ la k'a kɛ ziiri ko k'a kɛ dɔnkili kɔ ni n tɛ ɲini ka si kunna dala maa kuma la ne ka fosi t'o la e ye fini in bɔ min ne b'o de nɔfɛ o ma y'i bolo don ne ka valise kɔnɔ de yan ne ma bolo de dɛ ne y'a dalen sɔrɔ a guloki yɛrɛ dɔrɔn ne y'a dalen sɔrɔ valise sanfɛ ne y'a hali ne ma se ka kusi kɛcogoya foyi t'o la guloki in bɔ
Nyame bi pargati yala. Fini ne bi bolo ka do. Ni boy. Bo sisa. Nyame e bi pargati yala. Fini ne be la. Legi do en bo ade ala. Ni o fana bo ina ngolo bla ta ko ko be. Femi ma se ka fem ku shi era soro tellement que pressé no mega srenye. Ka ke bolo se ne ka bandi bolo ne yin na wala mo fo ne. Ne ma ngolo sa ko de ni dani so san fe ni ata. Kuyate en ne be na mo ma wen ya. Jawe mo funi kamiato wale okay. Ere ma fo ni ma ko ne furula. Kamita sumunge wala nyo fe kami fe me le ne furula sisa no lebe na nege so no fe kebe bo kale to. Muna? Nega ti muso so. Ko te ke sa e be ko be ken dusu. E ko ba ro ma te to de be fe. E ni nega sine ni kali di ma shi te ke place mina. Ne ndo muri kele ni to na tan ke sa. Ide na taw. Na di misa. Ni te ta. Na ngado mi mondo de la ka iga nyama yara. Bo ni do mi mandela e ra ba yela tu ne kele ba to nega ami joli E ma do kele te ba ka sabali sa ite na da bi ati gani kele sa mi nyu afa mu ne ami joli kana korofo chama ngeni bela aki wolo de nun ko so kana korofo chama ngeni bela nega ami joli kana korofo chama ngeni bela aki ka chenya jini ko so kana korofo chama ngeni bela ite hene nega iga fini dia ngata ni kelen ngena ni habba ne te bouger ko to ni ke tirim so mandi la yo ta nyoni o teke tu ne te bouger ko to ne mala barka ya sa ni ne ko dia ni orang so di me duro na cha ne ke duro kan na yele ha ala wala sida woni ibe mu fe bi no di mabi ni woni me na bi na te mesa de so mandi ne boran kan ne ra ko do ne taro na me to no idu igela ye kuma fo ga kede ibu atu ni man la gila na chama du dem di ro la bi do ni bla nyene yama ne ka jeli uzo sama wa ben ala chani ne man yere ke che muso mina muso bakora bangine la enyere ka du ni ngome jimi kara ni ngome fiye saba kara ni mebe kwa kara ni mebe do kara ni beta wole no nyafu kana dia abuta muso sanfa dugufa furu kana dia en ala che ne fasale ko magoroni ni nga boy ko to de klole ni ne nken ga ten ci kam faka suko na yani maw kana ta sura edda digi kena ntala wi la do ala yere bi se ga boni sonja bolo to de ke beta sumu dumange ko jatugu ka se ke la me ha dungo do me do to mi be boti mega fasa kata wale de buga klo kata dungo do mega fasa ha no me nyere ke che ne ya fo badro musu nyangu ne tiga do baro na nya ne ta banana ani nya ne chi ne tun ne te ne fa ne ga waso jogodi ne kwal ma wani je na ne kana mina mta wana dukuro patron che Jolo patron che Nasra ye Nasra oh patron mutami patron nyo ne chi debi ne kula chi no ko ne kwa sugro ne tunu ye ne shira ni sokolo ni ngono dongodo Allahu akbar Nasra konta game so ro ko to kuntuna yani su sera che ke esira no mane ba ma ko ro do fa patron che an kwa so ko ngo ele ne la e de bo ro manna ma su ro ile la shangele ma shangele se nyana tora angre bo gi bola ka to dula saw ngon te ma tunu ngona atemine nyongo nyini ndi so mo ma bo mo dala le ki nyongo nyini ngadi so mo ma chodi e mu so ro to bi tunu mo dala bela ngata so angon ma wane ka wana dukuro ta o dula de e mana ko e mu so ro to bi tunu ko nyawa nya Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de Sina. Donc, on a blog pour nous, c'est ça. Ils ont un effort.
a ka faamuya donc sinaya ale ni fantanya ni ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ les obstacles de l'amour an b'o o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na j'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na merci beaucoup ciao ciao